Bismillahi malatiga don kibaru keneka bi araba ye février kalo tile 3 an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o dɔ o de ka fɔ Tombouctou ale yɛrɛ ni Goma kɔni sira kɔni ko o baaraw bɛna daminɛ ayiwa kibara minnu sera ma o kɔɲa la olu kɔni y'a yirana ka fɔ ko tɛnɛndon min ye février kalo tile fɔlɔ ye ministre min sigilen bɛ taama koɲɛw kunna ale ni sirako kɔni koɲɛw ale kɔni bɔra taama kɔni na Tombouctou mara la ayiwa a ko taama kɔni senfɛ a y'a yira ka fɔ min ye Tombouctou ale ni Guma kura ye ko o sira baaraw kɔni bɛna daminɛ ko ala tɛmɛ hali bi o hukumu kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko nin sira baara kun daminɛlen don a mɛnna ko nka ko min ye lakanabaliya hukumu ye ko kɛra sababu ye ka baara ninnu kɔni jɔ ko nka ko ala tɛmɛ ko baara ninnu kɔni bɛna wuli ni ala sɔnna ayiwa o kibaruya ninnu kɔni kɔfɛ min ye collectif Tombouctou réclame ses droits n'o ye jɛkulu ye minnu kɔni bɛ sigilen bɛ Tombouctou u ka hakɛw ɲini olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in kɔni tɛ olu kɔni nisɔndiya kosɛbɛ ko sabula olu mago bɛ kumakan min na o de ye k'a fɔ don kelen min kɔni na nin baara ninnu kɔni bɛna daminɛ ani wagati min na baara ninnu bɛna kuncɛ walasa olu ka sirako bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u bolo ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Ɲɔrɔ du Sahel ni ale bɛ Kayi mara la a yira k'a fɔ ko yen école karamɔgɔ kɔni ye baarabila dɔ kɔni kɛ ayiwa kibaruya minnu kɔni sera ma o koɲa la olu y'a yirana k'a fɔ ko Ɲɔrɔ ni ale kɔni bɛ Kayi mara kɔni na ko ye école karamɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ kunun n'o ye février kalo tile 2 ye ko u bɛna baarabila dɔ kɔni kɛ ko ka sabu kɛ ko u ka baarakɛminɛnw kɔni dafalen tɛ kɛrɛnkɛrɛnna ko lagarako kɔni b'u la ayiwa o waleya ninnu de kɔni senfɛ min ye Ɲɔrɔ n'a lamini kɔni DEGABU ɲɛmɔgɔ ye n'o ye maa ye maa min sigilen bɛ kalanko koɲɛw kunna Ɲɔrɔ lamini na ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli k'an ye ko kabini san tɛmɛnen ko gɛlɛya caman kɔni tun bɛ école karamɔgɔ la lagarako fanfɛla la ko n'i y'a mɛn kalan ko lagara de kɔni bɛ lagara kɔni tɛ ni karamɔgɔ ninnu bolo ka sɛbɛnni kɛ ekɔlidenw kɔni kunna o la to u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna baarabila kɔni kɛ kunun ayiwa ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɔlen min ye Ɲɔrɔ lamini ɲɛmɔgɔ kɔni ye olu kɔni wulila u ni école karamɔgɔ ninnu ka sigi ka kuma walasa ko bɛnkan ka sɔrɔ nin koɲa la kalan kɔni bɛ se ka kɛ denmisɛnninw kunna cogoya min na ayiwa kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Segu mara la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka t'u sigiyɔrɔ wɛrɛ ka sabu kɛ kɛlɛ kɔni ye ko dɛmɛ dɔ kɔni donna olu ye Segu gouverneur kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu y'a yirana k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 30 ye ko o kɛra Segu gouverneur ale kɔni ka taama kunkurunin kɔni kuncɛlen Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnyala Ɲɔnɔ Masina ale yɛrɛ ni Barawuli ko nin taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka taa lajɛli kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ko n'i y'a ta ka lajɛ ko lakanabaliya kɔni gannen bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na kosɛbɛ o de hukumu na Segu gouverneur kɔni taara bɔ ninnu ma kɔfɔlen ninnu ye ka taa yira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana bɛ na nin yɔrɔ kɔfɔlen na cogo min ani ko u bɛ fɛɛrɛ kɛ min ye coronavirus banakisɛ ye o kɛlɛli kɔni kunbɛnli la cogoya min na ayiwa hali bi a ka taama in kɔni kɔnɔna na Ɲɔnɔ mara la ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ a ye balo kɔni di maa dɔw ma balo min n'a dira maa minnu ma ko olu kɔni bɛ taa maa 230 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ hukumu kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya koɲɛw kunna n'olu kɔni y'a yirana k'a fɔ k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min ye tali kɛ k'a bila min ye février kalo tile 2 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la k'o ye maa 11 ye wa ko maa 11 wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni kɛnɛyara min ye maa 3 ye ko olu fatura ayiwa hali bi coronavirus banakisɛ hukumu kɔnɔna la ko kabini bana in donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus la ko ye maa 8,111 kɔni ye o maa 8,111 kɔnɔna la ko maa minnu bɛ yen nɔ ni ala kɔni ye olu ka kalifa minɛ la ko ye maa 266 ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala kɔni ye kɛnɛya di olu ma ko ye maa 5,970 ye ayiwa an balimaw ninnu de tun ye an ka bi kunnafoniw ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata